Kulubakaw fe yen nɔ ka jira k'a fɔ metele kɛ octobre kalo tile 19 la san 2023 a bɛ fɔ jamana ɲɛmaa ka wa hakilina ma n'a fɔ ma ko œuvre sociale la ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ an ka jamana a fɔra ma ko capitale de l'or blanc i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ Kucalakaw fe yen nɔ ka jira k'a fɔ wulikajɔ kɛla transition ɲɛmaa fɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Kucalakaw ma a bɛ fɔ hakilina ma kɛnɛ la ko mois de la solidarité n'o bɛ tali kɛ wa kalo la kalo min bilalen bɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ma o kɔfɛ tuguni ka kɛrɛfɛden fana o kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɛla wa délégation ba dɔ fɛ ka ɲɛsin Kucalaka o fɛ yen nɔ o délégation min bilala ka taa an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka yafama kɔnɔ bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la alamisadon n'o bɛnna octobre kalo tile 19 ma san 2023 ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa fɔ ma ko kit alimentaire balo ka taa o di Kucalaka o ma i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ la maa minnu bɛ yen nɔ ni dɛsɛ b'o la ni dɛmɛ kan ka se ka ta ka d'u ma région in kɔnɔna la a tala ka d'u ma mun bɛ tali kɛ maaw la maa minnu kɔni ni dɛmɛ ka kan i b'a ye k'a fɔ nin équipe min bilala ka taga n'u bɛ tali kɛ œuvre sociale hukumu kɔnɔna la a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o bɛ tali kɛ kɛnɛ la conseil spécial jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Gibu Danbele o wulikajɔ kɛ ka se ka taga wa sumaw caman kɔni d'u ma ni balo wa ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni balo minnu tala ka d'u ma a bɛ tali kɛ malo ka taa se ɲɔ ma ale ni tulu fo ka taa se makɔrɔniw fana ma ale ni balo fɛn wɛrɛw tuguni minnu tala ka di ninnu ma mun bɛ tali kɛ Kucala a jamakulu la o y'u ka nisɔndiya an'u ka walimadɔn bila ka taa jamana ɲɛmaa fana yɔrɔ kɛnɛ la colonel Asimi Goyita ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni wulikajɔ la a tako 28nan kɔnɔna la n'o fɔ ma ko 26e édition ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kabi a bɛ k'a kɛ fo ka samedi don min ma ale ni kɛrɛfɛden tilali kɛnɛ in kan a bɛ fɔ ma ko autorité administrative olu tun bɛ yen nɔ ka taa se an ka sigida maaw fo ka taa se wolomatiri sabaw fana olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan o wulikajɔ kɛ ka se nin kɛnɛ ɲɛnamaya kɔrɔfɔ kɔnɔ bɛ k'a fɔ wa sinjikɛla mun kan ni dɛmɛ min bɛ ka kɛ tan tɔ k'i bɛ k'a fɔ a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔnɔna la kɛnɛ la Yakuba Ndaw o ye maa ye maa minnu kɔni bɛ tali kɛ Kucala maire adjoint la ale fana i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ ka maire ka nɔrabila fana kɛ Kucala région hukumu kɔnɔna la ale ye a ka nisɔndiya ani walimadɔn fana bila ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ale ni jamana ɲɛmaa fana ma a ka waleya nin fana la ka jira k'a fɔ dɛmɛ min filɛ ka kɛ tan tɔ a taayɔrɔ Ala kana langolo o kɔfɛ tuguni a bɛ k'a ta k'a bila ka di maa minnu fana ma a bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kɛ timɛfɛ an ka jamana kɔnɔ mun bɛ tali kɛ madame Ouattara Munala i b'a ye k'a fɔ ale ye tɔnɔbɔ kɛ nin dɛmɛ la ale fana a y'a ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma colonel Asimi Goyita a ye waleya minnu fana kɛ tan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana ma kɔrɔfɔkuncɛla min bɛ tali kɛ général Abdoulaye Cissé la ale ye wa Kucala gouverneur ale fana y'a ka nisɔndiya jira ka jira k'a fɔ waleya min bɛ ka kɛ tan tɔ dɔwɛrɛ tɛ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ o sinsin anw ka jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan la ka se k'a fɔ hakililaw ka kɛ kelen dusu ka ɲɔgɔn minɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni dɛmɛ ka kan a tala ka a d'u ma a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani kɛlɛya sinsin an ka jamana kɔnɔ kunnafoni bɔla jamana ɲɛmaa ka kunnafoni yɔrɔ la n'a bɛ fɔ ma ko président de la République du Mali